aw ni yang ma an bena chinois macaroni dilan cogo dɔ de kɛ ni ndumi do dɔw fɛ dɔw fana b'a fɔ ko nui ale ka ɲi nɔ tunkarankew bolo maa minnu kelen do i n'a fɔ kalandenw. An ka da sigilen ta kan an bɛ tulu fitinin k'a la aw yɛrɛ b'a dɔn tuluni bɛ bɔ a yɛrɛ dɔw kɔnɔna na komi ne bɛna n ta macaroni lama tobi an bɛ jaba kunkuru ta an b'o tigɛ k'o k'a kɔnɔna na. Jaba tigɛlen kɔfɛ i bɛ jabako in kɛ k'a bɛn i yɛrɛ de sago ma. An bɛ poivron fana dɔɔnin tigɛ k'o k'a la. I b'o ko in fana kɛ k'a bɛn i yɛrɛ sago ma. Nga dɔɔnin dɔrɔn b'a bɔ. O kɔfɛ an bɛ layi den kelen bɔɲango ta n'o ye kunden kelen ye an b'o nin tigɛ k'o k'a la. An bɛ sɔrɔ ka tomati dorodoro n'o ye lɔgɔti ye an bɛ lɔgɔti dɔɔnin dɔrɔn tɔnɛ a la. An t'a caya dɛ dɔɔnin dɔrɔn b'a bɔ. N'a sɔrɔla ko sogobu b'i bolo walima sɛbu i b'o k'a la komi aw yɛrɛ ɲɛ b'a la ne ye viande hachée dɔɔnin k'a la o ka d'a la kosɛbɛ ne ni ma nɔ. N'a sɔrɔla ne bɛ ka cogoya min kɛ k'i ma deli k'o kɛ e k'a kɛ bayi o kɔni na i bɛ don tɔw ta kɛ cogoya min na i bɛ ɲinɛ o kɔ. A bɛɛ bɔbɔlen ɲuman ɲɔgɔn na an bɛ sɔrɔ ka na dani ta n'o ye tomati ye an b'o tigɛ k'o k'a la. Ne t'o k'a daminɛtɔ yirantɔ la ne b'o kɛ n'a yiranna ɲɔgɔn na ka ban min na de waasa o ni ka yɛgɛyɛgɛ a sanfɛla la o b'a to a ɲɛɲɛna bɛ ɲɛ wa a duntɔla i fɛ o ka d'a la fana ale de bɛ to ka ci da kɔnɔna na. An b'a n'olu yira ɲɔgɔn na miniti kelen dɔrɔn ne bɛ ka nin min baara kɛ tantɔ a tɛ tɛmɛ miniti 20 baara kan miniti 20 bɔɲango dɔrɔn an b'a ji don ni ji kilancɛ bɔɲango ye a tɛ kilancɛ bɔ kosɛbɛ sabula ne ka nui ye den 2 bɔɲango de an b'a datugu a ka kalaya dɔɔnin dɔrɔn n'a kalayara dɔrɔn an b'a dayɛlɛ ka nui k'a la komi y'a fɔ cogoya min na a tɛ tɛmɛ miniti 20 bɔɲango kan aw yɛrɛ ɲɛ b'a la ndu min de sɛbɛnnen don ne ta in kan ne ta ye sɛlama de ye sɛ kasa de bɛ ne ta in fɛ an b'a bɔ ɲɔgɔn na dɔɔnin dɔrɔn ka barama buga da la kun k'a to yen nɔ u ka ɲɔgɔn bila miniti 2 dɔrɔn i yɛrɛ b'a ye a bɛɛ bɛ sin ka ɲɔgɔn bila ten dɔ ale de baara ka nɔgɔ. An b'a dayɛlɛ sisan k'a lajɛ miniti 2 bɔɲango sera an b'a bɔ ɲɔgɔn na dɔɔnin ka sɔrɔ ka kɛ fɛn laban tɔw k'a la ne ni ma nɔ ne t'a ji bɛɛ ja ka bɔ a kɔrɔ dɛ an b'a nafɛnninw k'a la sisan wa ne tɛ nafɛnnin k'a daminɛ na ne b'a to ni ji de jiginna ka bɔ a kɔrɔ waati min na ne bɛ nafɛnnin k'a la ani soja ka d'a la kosɛbɛ o b'a tɔ de timiya komi aw ye ne ta in ye cogoya min na tuluni bɛ ne ta la fana ne ye tuluni k'a la o de y'a to depuis a daminɛ ne ma sɔn ka tulu bɛrɛ kɛ n ta la a ɲaaminen ɲuman ɲɔgɔn na an bɛ barama buga da la k'a to yen nɔ a ka tobi dɔɔnin dɔrɔn komi aw yɛrɛ ɲɛ b'a la nin y'a selen aw yɛrɛ ɲɛ t'a la a ɲɛ dibira n'a sɔrɔla e de ye maa ye e b'a ji bɛɛ ja ka bɔ a kɔrɔ ka n'o kɛ sa i bɛ ji dɔɔnin dɔrɔn to a kɔrɔla la a duntɔ i fɛ a n'o ka di kosɛbɛ dɛ ni video in jara aw ye a y'aw bila ka taa aw fɛ maaw kun k'aw ni hɛrɛ bɛn ala k'an si jɔ ka don wɛrɛ ma kɔnɔ.